Groupe de communication Mambelɔn ye kumaso caman faralen ɲɔgɔn kan, mun tigi n'a ɲɛmaaba ye PDG ye Bekayi Kone, ka kunnafoni ɲuman nafama lase jamanadenw ma kunnafonidiba jolenw fɛ, ka mankutu kɛ aw ye, mankutu kɛcogo ɲuman cɛɲi, mankutukɛla ɲuman jolenw fɛ minnu b'a ɲɛdɔn, wa n'u ka mankutu bɛ aw nimisi wasa. Annoncew, spots ni publicitéw, jamana kan bɛɛ la. Jɛmukan kɛcogoya kuraw, émission de débat, ka jɛmukan sigi jamana kɔnɔna kow kan, ka kumada di fasodenw ma, u mana sɔrɔ jamana fan o fan. Émission musicale, fɔlisen duman jɛmukan mun kɔnɔna na ni aw bɛ kunnafoniw sɔrɔ jamana dɔnkilidalaw kan ani jamana wɛrɛ taw, sɔn kuraw ni kɔrɔlenw, aw tulokɔrɔla damuni ani aw ka nisɔndiya kama. Ka fara jɛmukanw kan minnu bɛ aw bilasira ani k'aw ladi taabolo yɛlɛmali ka taa sira ɲuman kan sigida ka ɲɛta kama. Groupe de communication Mamelon, kumaso fɔlɔ bɛ Sikaso, Radio Mamelon 99.0 MHz, ka fara Radio Lanaya FM kan Sikaso 93.1, Radio Nour FM Sikaso 97.7, Radio Arc-en-Ciel Buguni 89.1, Radio Mamelon Kulukoro 88.0, Radio Mamelon Kibila. Fila bɔ so kɔnɔ a jeli n'a fɔ ma kɛlɛ dunu ka sangare bari. A jɔn kɔtɔ bama kɛlɛ filamuso tɛ mɔgɔ naani ba a jɔn n'a bama kɛlɛ dunu ka sangare. Yɔrɔ fɔ sangare ye bamanan da la a bari sangare mɔgɔ jɔn n'a bama kɛlɛ nin fɔli mɔkɛ kun ma jɔn n'a bama kɛlɛ dunu ka ye. Ko sangare se yala ma jɛnɛ n'a bama kɛlɛ sangare suma ma a jɔn n'a bama kɛlɛ dunu ka bi ye. Nin tɛ baasi ye. Foli ni tanto ni waleɲumandɔn o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow ma. Bama kɛlɛ sangare ya ya n'a bama kɛlɛ dunu kan ye. Sangare ya dunu fɔ kan kelen ye. Karamɔgɔ Mamadu Sangare fa ma jɛnɛ n'a bama kɛlɛ. Bama kɛlɛ ma a jɔn ka taa bama kɛlɛ dunu kan Bakari Sangare. Bi an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn ka ta ka di Manden kɔrɔlen lafasabaw ma, kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw. E k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn nin waati in na e sɔgɔlen don aw ka arajo mandi la, n'an ko ale ma ko arajo Arc-en-Ciel 89 buruburu kelen, studio professeur Bakari Kamiya o tɔgɔlaso nɔrɔmaba min bɛ Bugunikaw fɛ yan Hɛrɛmakɔnɔ centre la, ka dabɔ ka ɲɛsin Sikaso ta gudɔrɔnba ma, walima ka dabɔ ka ɲɛsin CMDT ma. K'a dɔn k'a fɔ jɛmukan sanuma min n'a bɛ sigi aw ye sibiridonyaw fɛ ani keridonyaw ni nɛgɛ kaɲa 13 tana gosira dimanche donyaw fɛ, i k'a dɔn k'a fɔ nin ye o jɛmukan waati selen ye bi k'an ka maɲumabaliw sɔrɔ ni ka olu la tulonkɛ an ka so cɛ ni kungo cɛw. K'a dɔn k'a fɔ tosumalen du donso ni nasumalen du donsow, gengerelenfin simo sɛgɛ ni kankuru, k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ taa fɛn dɔ faga kungo ka segin ka na n'a ye so, k'a dɔn k'a fɔ o donsow an sigira olu de ye bi. Jɛkabaara ye damu ye. Aba Jakite musow ka aba, radio Arc-en-Ciel directeur, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Musa Watara ale ma Sikasokaw fɛ yen nin waati in na. K'a dɔn k'a fɔ réseau Mamelon na ye, k'a dɔn k'a fɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Tonton Bekayi Kone, réseau Mamelon ɲɛmaaba Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, fo ka taa se tonton Modibo Fode Sangare ale ma Arc-en-Ciel D la nin waati in na Bamakɔkaw fɛ yen. Mama Ayisetigiw bɛ nɛgɛw karafe la ka duman sarada k'a di kanuba ni ladabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Yɔrɔ k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan, nɛgɛ karafe kuma galama o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara faama, i n'a fɔ kɔrɔlen ko laadalako la. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan sanumanba in, k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kɔnɔ, k'an ka donsow sɔrɔ ni ka u baro, an ka kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw, somaw ni domaw ni wayinbaw, jinɛtigiw, fo ka taa se k'a dɔn k'a fɔ an ka dɔnni dugun kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Yɔrɔ k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati ninnu kɔnɔ ni ka aw la nisɔndiya ni ka aw bɔ ɲɛnafin na. O kun kan, Buguni a n'a nɔkanduguw la, an bɛ dugutigilakaw sɔrɔ ni ka u fo. An ka ngolomasiri taba minnu bɛ yen, foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di u bɛɛ lajɛlen ma. Ngolomasiri tabaw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an ka baba gouverneur karamɔgɔ Keba Sangare a n'a ka cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, k'a dɔn k'a fɔ dugu ni lakanako ɲuman la, ni ka foli ta k'a di foroba cakɛba ni kɛnyɛrɛye cakɛba fɛn fɛn ni a bɛ Buguni kɔnɔ yan, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo nin waati na. Karamɔgɔ Sisoko académie kɔnɔ, dankɔrɔba in k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se karamɔgɔ Yɔrɔ Jakite ale ma Bank of Africa la, i k'a dɔn k'a fɔ directeur, an b'a sɔrɔ ni k'a fo bi tilegan in na, k'a ni ko ka dansɔgɔ, k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Donsoba fɛn o fɛn ni u bɛ Buguni a n'a nɔkandugu la, an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Bamananw ko ten ko dugubila ka fisa ni laadawuli ye. Karamɔgɔ Yaku ale ko cogo di? tɛ sɔn fa mana kɛ diɲɛ ɲɛna lon min na la. An kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲɛ fa mana kɛ diɲɛ ɲɛna lon min na. Misi ɲigan ye dɔnna, saga ɲigan ye dɔnna, wara ɲigan ye dɔnna dɛ. Da mɔgɔninfin ɲigan ya kɔnɔ rɔ, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi dɛ. An kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲɛ fa mana kɛ diɲɛ ɲɛna. Karamɔgɔ Sedu, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn fa mana kɛ diɲɛ ɲɛna. An kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲɛ fa mana kɛ diɲɛ ɲɛna lon min na. I ni dɔ ye tiɲɛ la, a bɛ denmisɛnya kɛ dɛ. A mana na nafolo sɔrɔ, a bɛ tɛmɛ i ka so la, a dira guwɛ. I kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi dɛ. An kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲɛ fa mana kɛ diɲɛ ɲɛna. Den walayansa, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn fa mana kɛ diɲɛ ɲɛna den wala feerela la. An kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲɛ fa mana bɛ kɛ ɲɛna. Wa kɔrɔ nimisa, i kana da mɔgɔ la. Kami ɲigan ye dɔnna, saga ɲigan ye dɔnna dɛ, misi ɲigan ye dɔnna, ka mɔgɔninfin ɲigan ya kɔnɔ rɔ, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi nimisa kɔnɔ. Hatɛ siga tɛ kuma in na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a ta ni k'a di minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan nin waati in na, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla. An ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ yɔrɔ k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnya na bi tilegan in na, an ka dɔnni dungew fɛn fɛn bɛ, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Karamɔgɔ Sedu Samake, Kɔkilen Sedu, k'a fɔ Buguni cercle donsoba, ka taa se karamɔgɔ Bugu Jakite ale ma, n bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. An ka donsotɔn fɛn fɛn bɛ yen, Fédération nationale des chasseurs, fo ka taa se an na kuma ma kɔntɔrɔn ni sanɛ, k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen, ni olu de kɛlen bɛ jɛrɛ jɛkulubaw ye ka ɲɛsin k'a fɔ an ka manden kɔrɔma ye, k'a fɔ ala sabatili ma, i k'a fɔ ala taali la fana ɲɛ o ma. An ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ o donsodenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Jigiya minɛn talen bɛ ni k'a sigi association Jigiyabulon ma olu kɔrɔ, Cheikh Umaru Tembeli a n'a ka cɛdenw. Yarɔ, festival donsokɔni an tana gosira tuguni san 2023 ta, ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ, marisikalo tile 16 ka taa bila tile 18 na, Bamakɔkaw fɛ Palais de la culture la, yarɔ k'a fɔ o bɛna kɛ association Jigiyabulon ma olu ka festival belebeleba in ye. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a dan karamɔgɔlakaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ Burulayi Samake denkɛlɛ cɔfilɔ cɔfilɔ Burulayi, k'a fɔ namara fama karamɔgɔkɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ale de ye namara fama da don micro la ko ne ko a barika. An bɛ a sɔrɔ ni k'a fɔ bi tilegan in na ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se an karamɔgɔlakaw fɛn fɛn bɛ yen, i k'a fɔ Mali cɛdenw, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Sɛmɛyiri cɛdenw, an bɛ nin bɛɛ sɔrɔ ni k'aw fo. Cɛbɛn kɛnɛ, foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. I k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de nana k'u ka donsoya in ko k'a sankɔrɔta. O foli kelen talen kɔ ka di kanuba ni ladiyabaw manden ni wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, an foliw bɛ an bolokɔrɔ yan bi kosɛbɛ kosɛbɛ. Nka an bɛna sinsin bi, i k'a fɔ Bɛlɛdugukaw fɛ yen, Wɔlɔdo, Bɛlɛdugu dugu dɔ don ko Wɔlɔdo. Yɔrɔ an ka funankɛnin fitinin dɔ bɛ yen, an jɛɲɔgɔn don, an teri don, karamɔgɔ Koniba Bagayogo, k'a fɔ Wɔlɔdo Koniba ni dugulenw bɛ a wele ten. Yarɔ, kununko tun ye ale ka sanyɛlɛmaw ye. Mabakaw ka kɔnɔba Seguba Tarawele, ale tigɛw tun bɛ cɛjuruw la yen surɔ. Yarɔ, ɲamakɔrɔ filaninw dankɔrɔbaw y'u sɛnsɛn ka se kɛnɛ in kan, fo ka taa se k'a fɔ an ka dɔnniba caman caman caman, wɔlɔni kaliw, ka taa se karamɔgɔ makan ninnu ma, camanbaw tun bɛ kɛnɛ kan. I k'a fɔ o kunaɲɛbaw fana bɛ an bolokɔrɔ bi. Nka yanni an ka se o ma, yarɔ, ko belebeleba minnu bolodalen don anw fɛ yan décembre kalo in na, fo ka taa bila i k'a fɔ janvier kalo kɔnɔnaw la, yarɔ, sanyɛlɛmaw bolodalen don kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. I k'a fɔ ani donsokɔni fo, an bɛna o fana kunnafoniw fana di aw ma jɛmukan in ale kɔnɔ. I k'a fɔ duman kun fɔlɔ, an bɛna o ta, i k'a fɔ an ka ngɔnifɔla dɔ yɔrɔ, n'o ye Muntugula Abulayi Tarawele, yɔrɔ k'a lagare bulon dankɔrɔba min n'a bɛn'i tigɛ bila cɛjuruw la yan san 2023 janvier kalo tile 7, Masabila Karimu, Masabilakaw ka danwule, ale ka sanyɛlɛma hukumu kɔnɔ. An ka jɛ ni ka o duman kɛrɛnkɛrɛnnen di manden ni wasolo donsow ma bi, min ka kɛnɛ ɲama fifa ni ale ye. Aw ni ko aw dansɔgɔ. Kumalen tɛntɛnba. Ne ka ɲi cɛ wele la. Alɛlɛma kumalen tɛntɛnba. Foto jɔn ye. Kula ti dabali ɲama. Sidiki Jara lɛmɛ ka ɲɛ cɛ ma numa. Alɛlɛma kumalen tɛntɛnba. K'i ma dɔ sɔn kɔni ka mɛn. Alɛlɛma kumalen tɛntɛnba. Musoya tigi. I ka fɔ Jɔn ka jɔjɔli. ɲɔgɔn na ya. Ne ka ɲɛ turu ma. Lamaliya de bi ye. Ni bɔlen teri. Banankɔrɔ saba ye. Kumalen tɛntɛnba. K'i ma deli ka Sidiki fɛ ma. Tɛntɛnba kumalen Cɛ ti jara tɛntɛnba. denkɛ ne tɔmɔ kɔni ka mɛn. Ne kɛrɛfɛ an ka suya tigiw bɛɛ fo bi. An ka dɔnni dugumɛ tigilamaw, foli ni tanto ni waleɲumandɔn bɛɛ di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Yarɔ, nin waati in kɔnɔ, n'an ye Muntugula Abulayi Tarawele yɔrɔ ka lagare bulon, n'an ye ale ka nin nɔrɔbila ninnu ko mɛn dɔrɔn, n'an ye u kɛra k'a fɔ mankanw fana mɛn dɔrɔn, an hakili bɛ jigin i kɛra k'a fɔ janvier kalo tile 7 la Bugunikaw fɛ yan, Masabila karimu, Masabilakaw ka danwule, Masabilakaw ka sucɛ, turabutigi ni jiritigi, Mɔgɔ bɛ ne teri latigɛ y'a ye. dɔnnitigi yarɔ, ale ka sayɛlɛmaw bolodalen don ni ka bila i kɛra k'a fɔ ni janvier kalo in tile 7 la san 2023. Tigi ka bɔ. Yarɔ, su belebeleba, Muntugula Abulayi Tarawele yɔrɔ ka lagare bulon, ale bɛna nin su in na ɲɛnamaya ni ka denfaya ta ka di Baya den Madu Sangare pini pini ale ma, Wasolonkaw ka sabula kɔnɔ kɔni. O kama Masabila karimu k'a ye wele bila Buguni a n'a nɔgɔnduguw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, dɔnnitigi ni suya tigiw kɔni, Kala bonya. nɛgɛ kɛrɛfɛ ka taa se donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, donsokɔni yɛrɛ fana kanubaw, Jijɔ duman ma ye. k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Masabila kura Habiri ka bonya. sɛsuguni tɛrɛn yɔrɔ la ye, ni Ala sɔnna a ma. Muntugulakaw ka kɔnɔ Abulayi Tarawele, Muntugulakaw ka jurufɔ kɔnɔ yɔrɔ ka lagare bulon, kabini tigɛ bila cɛjuruw la Bugunikaw fɛ yan. Bani tigi ma ca. Lamaliya de bi ye. Lɛlɛma ɲagale. Ne ka ɲi cɛ wele la. Lɛlɛma ɲagale tɛntɛnma. Ta barika. Tɛntɛnma ɲagale tɛntɛnma. Sɔnduma tigi ma ca. Kaɲangali jɔn ye. Mahamudu bɛ ne da ɲɛ dɔ kɔnɔ ɲa. Lamaliya de bi ye. Lɛlɛma ɲagale tɛntɛnma. Ne ka ɲɛ Sidiki ma. Lɛlɛma ɲagale lɛlɛma. Cɛ ti da Sidiki ma. Lɛlɛma ɲagale lɛlɛma. Banankɔrɔ furu dɔ ma. Lɛlɛma ɲagale tɛntɛnma. Hali ni tigi ma ca. Nin tun ye Muntugula Abulayi, Muntugulakaw ka lagare bulon, nin tun ye a ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen bi tilegan in na ka di donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka dan ka sumaden tiɲɛtigiw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Yarɔ, ni Ala yɛrɛ fana ma baasi wɛrɛ kɛ, an filɛ nin kalo min na, nin décembre kalo in tile 28, yarɔ k'a fɔ u ye Dama Dunbuya, yarɔ k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka kalanden Damani, ale ka sanyɛlɛma ye Bugunikaw fɛ yan, Turakabugulakaw fɛ yen. Yarɔ, Yɔrɔ Sidibe ani Abulayi Tarawele, o fana bɛna u tigɛ bila cɛjuruw fana la ni ka Buguni donsow, somaden n'a ba, donsokɔni yɛrɛ fana kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Aw ni ko aw dansɔgɔ, an bɛna jɛ ka sira di Dirisa Sidibe ale ma, Bamala Malikiden Dirisa, yɔrɔ k'a fɔ a ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni a y'a kɛ Badugu Mameri la, saya sira batigi kɔni, Sitan Mameri kɔni, komajugutigi, nɛgɛ kɛrɛfɛ min kɛra ale la kɔni, bamananw ko ten ko fɛn tɛ ɲɛ dɔn ni ka ɲɛ bɔ bɔ, ko ni fɛn wɛrɛ min y'a dɔn fɔ dɔrɔn k'a bɛna ɲɛ dɔn ka ɲɛ bɔ bɔ, ɲɛ ci ko de b'a kɔnɔ. Kabiri ko in man di fo ka n'a diya, ninnu de bɛ ɲɔgɔn fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ. N'a fɔra ko k'a fɔ a yɛrɛ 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 kan, k'a fɔ kanubaw ye bi, Mameri de ka ŋɔnifɔla de ye Dirisa Sidibe ye, Bamala Diri kɔnɛ, barisabula ale de b'a dɔn kojugu. Nalen Mameri la, n ko wuyarɔnkolon tɛ. Nalen Mameri la, wuyalankolon tɛ, wuyalankolon tɛ. Sanɔnkomatigi ni kalodɔnkomatigi kɔnɛ, sucɛw kala ni sumusow kala kɔnɛ, fala ni jinɛtigi kɔnɛ, denba ɲumantigi, bi tilegan in na, an ka foli b'a ye ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu t'an da. Nalen Mameri la, Mameri le, nalen Mameri la, wuyalankolon tɛ. Fantan falaw jigi kɔnɔ nalen mamari la u lankolon tɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni nin mɛnna dɔrɔn a b'an hakili jigin koba dɔ la Bugunikaw fɛ yan kɔni kojugu ni jurufa kɔnɔ a bɛna t'i tigɛ bila cɛjuruw la kojugukaw fɛ yen tarata nata ni ka dugu jɛ araba la kɔni tilata nata ka dugu jɛ araba la kojugukaw fɛ yen yarɔ kojugu maruba n'a denw u kɛn bɛ ka wele bila donsonkɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka laadala ko kɛbaw fɛn fɛn bɛ yen dɔnni dugumɛ tigilama fɛn o fɛn bɛ yen fɛn o fɛn bɛ se ka fɛn fin yɛlɛma ni ka kɛ fɛn jɛman ye dɔnni kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ se ka jɛman yɛlɛma ni ka kɛ finman ye dɔnni kɔnɔ wala min nalen mamari la u y'a lankolon tɛ yarɔ olu ka laadala tulonkɛba min bɛ kɛ san o san u ka tonsɔn kojugukaw fɛ yen kojugu maruba bɛ tonsɔn min kɛ yarɔ kɔrɔw nana denw kɔni ko k'olu fana tɛna to sigi ye ten dɛ ko ni olu fa y'a bila yɔrɔ min na k'olu b'a da a ta o dakɔrɔ la kɔni a k'olu b'a kɛ fo ka taa se saya ma ko hali olu yɛrɛ fana k'a tɛna da olu ma nɛgɛ kɛrɛfɛ araba nata o ye kojugu maruba ka tonsɔn ye kojugukaw fɛ an ye wa cɛ bɛ nɔ aw min mamari la mamari la aw lankolon tɛ yarɔ o tonsɔn belebeleba in hukumu kɔnɔ kojugu maruba denw kɛlen bɛ ka wele bila bamala dirisa bamala maliki denkɛ dirisa nkɔnifɔla wololen nkɔnifɔla la kɔni madu sangare ka kalanden tilata su fɛ ka dugu jɛ araba la ni ala sɔnna a ma dankɔrɔba in bɛn'i tigɛ bila cɛjuruw la kojugukaw fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ka wasolon dugulen kan caman fɔ an ye ka donsoya kɔrɔma caman fana ɲɛfɔ an ye ni ka dɔnni kɔrɔma yɛrɛ fana caman ɲɛfɔ an ye kɔni ni jurufa kɔnɔ ni furakɛni fitinin nka a tigɛ bɛnnen bɛ cɛjuru in ka donso kuma in yɛrɛ fana bɛnnen b'a da a tigɛ bɛnnen bɛ cɛjuru in kan i k'a dɔn k'a fɔ dɔnni yɛrɛ fana kuma bɛnnen b'a da nɛgɛ kɛrɛfɛ ale de bɛ somakɛla dusu nɛgɛ kɛrɛfɛ ka dɔnnikɛla la dusu ni k'a bila ka ko kura kɛ dɔnni kɔnɔ tilata nata ye don dɔ ye kojugukaw fɛ yarɔ karamɔgɔ Koniba ko ten maruba denkɛ Koniba ko ten ko maa o maa k'e se y'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan yan k'i tɛna nimisa k'a tɛna kɛ ten k'i taara yɔrɔ dɔ la yen ten ka segin dɛ ayi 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 barisabula olu fa y'u kalan dɔnni kɔrɔma min na olu ka dɔnni kɔrɔma in tun bɛ kɛ bunadamadenw de ye fɔlɔ ɔ olu fa ye o fana kalan u la bi bi tile in yɛrɛ fana na olu fana bɛna kɛ i n'a fɔ u fakɛ yɛrɛ fana tun b'a kɛ kɛcogo min na kɔni ne kɔrɔ ye fakɛ min sigi so bi kɔni ne mamari la lankolon tɛ yarɔ nin nkɔnifɔ suba in denfaya talen bɛ nin ka di badugu mamari ma saya sira batigi kɔni an bɛ denfa bisimila kabini a ma se Buguni yan fɔlɔ kɔni saya sira batigi nirikomatigi falani jinɛtigi dugu tinbatigi sutadunutigi karankarankomatigi sarilo komatigi kɔni kabako kabako nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ dankɔrɔba caman bɛna ye kɛnɛ in kan kolonɛli mari kama jawara ka bɔ kinkin jawara la n sinɛnta ji la donso ni gere ka donso kɔni dugu tinbatigi a bɛ ye kɛnɛ kan masaburu tigi kɔni a bɛ ye kɛnɛ kan yarɔ n'o nkabilen sinɛnta ko fɔra dɔrɔn Andre ka kalanden kɔni ale de ye suya kɛ namara faama ɲɛna dɔnni na kɔni ne ka tomiju wolonwula gindo tigi kɔni nɛgɛ kɛrɛfɛ ne ka tomiju wolonwula gindo tigi kɔni nkabilen sinɛnta kɔni sini burama bɛɛ ye kɛnɛ kan marakaden tana cɛbali kɔni kabako Bi tilegan in na an bɛ Sabani Sinɛ fo Buguni Sabani Sinɛ an b'a fo yarɔ dankɔrɔba in a kan ka ye kɛnɛ in kan mansa Musa bɛ Faransikaw fɛ yen Musa Sumaworo Goyita Kokala Jɔp n bɛ segin a kan ne Musa Sumaworo Goyita Kokala Jɔp Wasolon dugulen de ka bɔ Bugulakaw fɛ yen karamɔgɔkɛ denkɛ janjo dɔnbaga kɔni aa Funankɛnin fitinin nɛgɛ kɛrɛfɛ, nka a ye kolagɛlɛn camanw tɛmɛna, kolagɛlɛn camanw kɔnɔ, a ye kolagɛlɛn camanw yɛrɛ fana kɛ dɔnni sira nɛgɛ kɛrɛfɛ ne garijɛgɛ ɲini fana sira fɛ kɔni. Dankɔrɔba in, an b'a sɔrɔ k'a fɔ bi Faransikaw fɛ yen kɔni. Ko ne ko k'a ni ko a barika kanu na namara faama ye. Siga t'o la. Ayi, n'a ma kan yɛrɛ. Kabako Bugudalenkaw ka dan cɛminɛ cɛ kɔni. Ka colonel faama fana wele Famari Kama Jawara ka bɔ Kingi Jawara. Ne ka juru fɔ Sita Mamiri ye. Fari kama kisi kelen tɔ kuma bɔ ne la yɛn kɔni fɔ Dirisa ne Dirisa waati la ne fa Mamadi ka so. Ka so yɛlɛ ka so la a barika Jakarata kili la ka so dugukolo de fa Bamakɔ. Fari kama Jawara barika. Ne ka juru fɔ Sita Mamiri Mamiri. Sɛnɛtadiya dankun biri kan kabila sɛnɛta barika fa. Andre ka kalanden. Amerika nafolo la 3000 wuli jɛman ma Amerika mili cogo la fa Bamakɔ kabila sɛnɛta barika kile. Ne ka Mali kaman tigi ni dawukɛ kaman tigi wa? Ne ka warakala kunci nɛgɛ tigi wa? Kuma fana wele. Gabilen sɛnɛ ta. Masina Sidibe wele. Amerika kunyala ne fa Bamakɔ. Dansɔgɔ. Sikaso sugu ma diya dɛ. A Sikaso taga ma diya mana ta kan dɛ. Mamadi ya mana ta kan i ko. O kɛra solo bila yɔrɔ la kɔni. Bɛlɛdugu cɛjugu ma diya bajɛ la kuma la k'a ma diya dɛ. Ayi. Mamadi ka suba ya ɲɔgɔn ye don sa Bɛlɛdugu ma diya dɛ. Wa Banikɛnɛ baro ma diya Bɛlɛdugu. Sugu Mamadu cɛ. An wɛrɛ sugu fana dabɔla Bɛlɛdugu sugu dabɔla. A ye kɛlɛ dɔ dɔn kɛ. Hali bi nali fana da dɔn. Baluka ya miri k'i kan dɔn faama bɛ yi. A k'i kan dɔn kuma tɛ ma. Kuse de wuli kun fura dɔ ne fa ka ko ɲɛ. Wulalen tigi bili yongo san tigɛlen jiro dɛ. Dibi kɔrɔba. Su sera araba ko ɲɔ fana na saya sira bili yongo. Lankolon Ka ka suba ya dagatigi. ɲɔgɔn ye don sa Bɛlɛdugu ba dɔ dɔ lo. A Bɛlɛdugu ba dɔ diyalen. Dibi min tɛ taama kunfɛ kɔni. Bugudalen dibi kɔrɔ. Fuseni Sangare sirabɔ Mamadi tɔgɔ kan ma. wele. Ne la Dirisa. An ko Sikaso ba dɔ la. Sikaso sumun dabɔlen. Ka su fɔlɔ sumun kɛ. Ka su filanan sumun kɛ. Kabako. Se gbɛlɛ yɔrɔ min na ka minɛ cɛ. Kaburu sɔsɔli talen dɛ. A Sikaso ba dɔ Mali a ma miiri t'a janjo di. Aa, kabako. Madina Dirisa sukala koma tigi in ti bɛɛ ye. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di an ka komatigi dugukɔrɔbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, o ni an ka facɛ ni bɛnbakɛ cɛ tigilama minnu bɛ yen, komatigiw n'an bɛ minnu wele ko somaw. I ka dɔn k'a fɔ an bɛ u sɔrɔ ni ka u fo bi tilegan in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Yarɔ, Koniba ka nin sayɛlɛma belebeleba in, araba nata ni tilata ye a dunantigi ye. Yarɔ, Bugudalenkaw ka Fuseni a bɛna ye kɛnɛ kan ka taa se ka dɔn k'a fɔ an ka dankɔrɔba caman ma, Wasolon ani Buguni, fo ka taa an ka fɔsa Manden ni Wasolon dankɔrɔba caman bɛna ye a kɛnɛ kan. An bɛ Koniba Jakite yɛrɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fo ni waati na Bugunikaw fɛ yan, ani a dɔgɔninw karamɔgɔ Karimu bɛ yen. An ka foli bɛ se ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'u ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ taa Wɔlɔdokaw fɛ yen, Surango. I ka dɔn k'a fɔ Wɔlɔdo Koniba ka sayɛlɛma fɔliw tun bɛ yen. Ɔ Bugunikaden dɔw tun bɛ kɛnɛ kan, Banandugulendenw, Moribo ni Zumana, Elhaji Soliba Fɔnbadenw, Gamaden ɲɔgɔn ye baliw kɔnɛ. Surango ni Seguba Tarawele karila ɲɔgɔn na, aa, min bɔra o kɛnɛ kan, an ka jan an ye o lamɛn bani. N teri ye mɔgɔ ye dɛ, unhun, n mana kunko kɛ n teri ye mɔgɔ ye so. Ni mana kunko kɛ n teri mɔgɔ ye kana ni ɲɛnɛ kunko kɛ n teri mɔgɔ ye dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni maa min ye kunko kɛ o y'i ka maa ye kɛ. Bamananw ko ten ko maa teri de b'i kunko kɛ k'i jigi de b'i suko kɛ. Filaninw terikɛ mana kunko kɛ filaninw de o. Kabako. Filaninw ye kunko kɛ n teri mɔgɔ Lasini terikɛ mana kunko kɛ n teri mɔgɔ fana lasi cɛɲɔgɔn kunko don n teri mɔgɔ ayi n teri mana kunko kɛ n teri mɔgɔ filaninw cɛɲɔgɔn mana kunko kɛ n teri mɔgɔ dɛ. Masa Musa ninnu ye funankɛnin fitininw ye anw fɛ Maliba la yan kɔni. U sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkaw fɛ yen Ɲamakɔrɔ. Aa terikɛ mana kunko kɛ n teri. Duguba kɔnɔna maa minnu ka dɔnni ɲɛ bɔ u kɔnɔ. Cɛɲɔgɔn kunko don teri mɔgɔ dɛ. Barisabula duguba kɔnɔna bɛ dɔnnibaa caman yɛlɛma, a bɛ dɔw kɛ wagabɔnw ye, ni ka dɔw yɛlɛma ni k'olu kɛ nkalontigɛlaw ye. Barisabula duguba kɔnɔna na, olu de b'a lajɛ ni ka fɛɛrɛnin don fɛn bɛɛ la. Fɛɛrɛnin sugu jumɛn de ko don? Olu b'a se k'u b'u ka fɛɛrɛnin don fɛn bɛɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔnni yɛrɛ fana kɔnɔ kɔni, walasa u ka se ka fɛrɛ bunadamadenw ma ni k'u gosi, kɛrɛnkɛrɛnnenya aw tunkarankew kɔni. Moribo ni Zumana ma sɔn o ma. Olu de ko k'olu bangera ko k'u fa to sirakɔrɔ min kan, ɔ k'olu de bɛ taama ni o sirakɔrɔ in de ye. Sirakɔrɔ jɔn de ko don? Olu fa ye dɔnni kɔrɔman kɛ ni dɔnnifin ni dɔnnigbɛ ye ka bunadamadenw mako ɲa bisabilila olu ko ko n'olu ye fasira in bila dɔrɔn ko tɔgɔ wɛrɛ de bɛ fɔ olu ma. Kɔrɔkɛba ni o ye Moribo ye, a delila k'a fɔ Namara faama ma don dɔ, a ko Namara faama, ko jɔnni garijɛgɛ ye diɲɛ fɛn fɛn ye, k'o tɛ taa ko k'i da diɲɛ kɔnɔ, k'i ye a fɔ maa ye ko nin wari sara n ye n k'i mago dilan, i y'a fɔ maa ye n ye nin k'i ye fu, i garijɛgɛ min b'a tigi bolo a b'o de di i ma. Ni mana kunko kɛ n teri ye mɔgɔ ye so, Moribo ye n kunko kɛ zu ye mɔgɔ ye so. Ayi terikɛ mana kunko kɛ filaninw O de kama waati caman Namara faama ni ne sigira kumaso in kɔnɔ yan, ne bɛ to sɔn k'a fɔ ko ne bɛ k'a jɔrɔ an ka dɔnni na don nataw la a bɛna kɛ cogo di. Barisabula a bɛ sira min kan bi, sira in tɛ ka Namara faama diya. N m'a fɔ n ko dɔnnibaga bɛɛ dɛ, ayi n m'o fɔ dɛ. Barisabula n'i bɛ k'i ka bamanankan fɔ bi, i ka di min ye o b'i ka kuma ta k'a bila ni hakilina ɲuman ye, i man di maa min ye o b'i ka kuma ta ni k'a don hakilina jugu kɔnɔ. N t'a fɔ kun tɛ hakilina jugu ye dɛ, n bɛ fɛ ka baro de kɛ ni dɔnni kɔrɔman de ye. Dɔnni kɔrɔman tun bɛ kɛ kɛcogo min na, minnu b'a la ni k'a kɛ bi, an bɛ minnu dɔn dɛ, n m'a fɔ n ko an tɛ minnu dɔn kan t'olu ma dɛ, an bɛ minnu dɔn, minnu bɛ k'a kɛ faso kɔrɔman na, an da tɛ se ka s'a bɛɛ ma dɛ, nka an bɛ minnu dɔn, an da bɛ se olu ka kelen kelenninw ma, minnu bɛ k'a kɛ hɔrɔnya ni danbe kama bi kɔni, bi tilegan in na, an bɛ ni olu de ye, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan kɔni. Arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma kɔnɔ. Kabako. Segu n'i ye nin yɔrɔnin ta ka ne ka filaninw sɛgɛrɛ bi tilegan in na, a ka kan ka nisɔndiya kɛ, a ka kan k'u ka kɔrɔman caman fɔ u ye min kɛ Namara faama ye kɔni. A barikaw ye fɔlɔfɔlɔ n b'i fɛ kuma la, a barikaw ye fɔlɔfɔlɔ n b'i fɛ kɛwale la. Kabako, ne m'a fɔ ye n ko yanni i ka ko kɛ bunadamaden n'i m'a tigi kanu dɔrɔn i tɛ se ka foyi k'a ye. Filaninw de ye Namara faama kanu, wa Namara yɛrɛ fana faama fana y'u kanu. Barisabula ɲuman sara de ye ɲuman ye. Masa Musa, don dɔ a gɛlɛyara yan kojugu, don dɔ a kalayara kojugu. Filanin minnu sɔnna k'u jɔ Namara faama ye a don, u barikaw ye dalilu saba k'a labaara ɲɔgɔn fɛ ni Namara faama kelen pe ye don kelen ka gɛlɛya ka gɛlɛya. O kɔfɛ n ye dɔgɔkun kelen de k'u bolo ye. N'u ye turabu so 16 in da cogo o cogo, ayi, a ti ɲa, a ti ɲa, a ti ɲa, a ti ɲa cogo di? U b'a ye a kɔnɔ k'a tiɲɛnen don yɛrɛ de. Ko min don, ne yɛrɛ kun de b'a dɔn, ani filaninw kɔnɔ, ani Alahu subahana kelen ni pe. Don dɔ, alamisa don kelen, u ye n ta ka n don u ka mobili kɔnɔ, an taara kungo kɔnɔ. Kabako ja, turabu nasira dɔ fana bɛ yen, u bɛ wele de ko barawutu. O turabu barawutu min filɛ nin ye, i ka dɔn k'a fɔ wololen bɛ bɛn so 34 ma. Amadu ni Zumana ko n dɔgɔ, a k'i sigi yan tan bi, an bɛ fɛ ka ne ta in woloma yan. Barisa bila fɔlɔfɔlɔ tile la, turabudalaw bolo, n'a tun gɛlɛyara kojugu, nka i balo buguri la, k'aw wolo la, k'anw baw ta o la, turabudalaw de tun bɛ na ka na nin yɔrɔ nin ɲɛɲini kungo kɔnɔ yan, so 34 nin kɔnɔ kɔni. Ko gɛlɛman min tun don, n'a tun gɛlɛyara cogo cogo, a ka di Ala ye, Ala b'a ta a gɛlɛman in ta ka bɔ a kɔnɔ ka nɔgɔman d'i ma, a barika o gindo la filanin ninnu fɛ. An segintɔ ka bɔ yen, ka taa sa ka sa hakɛ ma k'aw bila pewu, ne k'i sigi buguri kunna ko diɲɛ dun tɛ laban sori. Olu de ye ɲama 7 dalu dɔ baara, Bakari Sangare namara faama ye. N'a sɔrɔ a bɛ fɛlen ye. Ko n ka n banban ko fo ka diɲɛ ban, ko n tɛ siri maa la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, o kɔfɛ a ka ca kojugu. Masa Musa, o kɔfɛ Modibo Fɔnba ni Zumana Fɔnba, u sɔnna ka tulubara dɔ don ka di namara faama ma. Hali n'i ko ko ne man di i ye, n'i ɲɛ dara ne kan, ne man di ye min bɛ, i b'o bila kɔfɛ fɔlɔ, i bɛ nisɔndiya ka ne kunbɛn fɔlɔ. Ne diya min bɛ, o bɛ n'i la fɔlɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, filanin ninnu ka o tɛ fɔ, a tɛ fɔ ka ban. O kama ni ne y'u ye Surango wɔlɔdon, a ye ne nisɔndiya kojugu. Barisabula hɔrɔnya min b'u la, ni bonya taara k'u sɛgɛrɛ, u tɛ sɔn ka to kɔ bonya nin na. Nka nin bɛɛ la, n bɛ association jigiya bulon bo fo, Sɛki Umaru Tɛmɛli n'a ka cɛdenw kɔnɛ, dilanni kɛ mansaw kɔnɛ. Olu de ye dilanni kɛ mansaw ye, tiɲɛni kɛ mansaw tɛ dɛ. Olu de ye dilanni kɛ mansaw ye, jigiya tabaw kɔnɛ. Yarɔ, Surango animateurs tun bɛ kɛnɛ kan, Basiru Moji Waramasa, Soleil FM na yɛrɛ ani Nura FM na, Dankɔrɔba in tun bɛ kɛnɛ kan, ka taa se Baba Sakire ma. Maba kɔnɔ. Jigiyabulon maaw tun dafalen bɛ kɛnɛ kan. Sɛki Umaru Tɛmɛli a n'a ka cɛdenw kɔni, Joli ni Mari tun bɛ yen. Yarɔ, o ye laadala ko kɔrɔ ye. Kabini Konima ye nin ko in daminɛ, Dankɔrɔba ninnu sen bɛ nin ko in na. O yɔrɔnin kale, an b'a fɔ bi ni ka karamɔgɔ Makan sɔrɔ k'a fɔ bi k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Sangare Jin Su Sangare tun bɛ yen. Dɔw ko a bɛ kɛ fɛn ye, dɔw ko a tɛ kɛ fɛn ye, nka Ala bɛ kɛ fɛn ye mɔgɔ dɔn. Siga t'o la. Juru fɔ jɔ. Moribo, ni mɔgɔ bolo la, i jija i k'a dɔn. Siga t'o la. Kana dɔn ni sonyali ye. Ayi, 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 ayi. O ye mangoya fura ye. Siga t'o la. I kana dɔn ni nafigiya ye, o ye mangoya fura de. Waati kɔnɔ, mabakaw ka kɔnɔba afuden kɔnɔ jugu. I kana dɔn ni kɔnɔ juguya ye. Ayi. O ye mangoya fura ye. Ne t'i mɔgɔ kɔnɔ juguya, o man di ne ye. I t'o kɛ, ayi. O furancɛ bɛ dɔ ɲini fura bɔ. Tarawele. Masa Musa, diɲɛ ye sɔgɔmada caman ye. N'o tɛ, nin filanin ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye nansara kalanw de kɛ, diplôme baw de b'u bolo, nka u y'u ban ma ni k'u sigi. A olu fa ye sira kɔrɔ min taama, fa ye sira min jira u la, fa y'u kalan min na, olu tɛ maa wɛrɛ fa y'u kalan fɛn min na, n'o tilara k'olu kalan, olu tɛ tɔgɔma ni o ye dɛ. Olu de bɛ tɔgɔma ni u fa sira ye. Kabako. Namakɔrɔbaya an wara n'a ko caman kɛ. A barika. barika Modibo ni Zumana ye ka maa caman jigi tugu namara faama sababu la kɔni. Ne tun bɛ cayala tiɲɛ masaw kɔ kalo ni kalo. Ka furuw dilan namara faama bolo turabu la kɔni. Ka jigiw dilan namara faama bolo turabu la kɔni. Ka banabaatɔ gɛlɛnw ni ka olu furakɛ Ala ni namara faama fana bolo kɔni. Nka n'i bɛ tiɲɛ su birifini. Kabako. I bɛ na Bɛlɛdugu yan. Aa. Mɔgɔ m'o lakali nin waati in kɔnɔ nin yɔrɔ ɲɛfɛ. O tɛ yen. Ayi, o tɛ yen. F'i ka se yan. Yan de ye Bɛlɛdugu ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛla ye masere ye Modibo ni Zumana ye turabuda masaw ye. Yiritigiw don fana. I ye subaw bolo. Dɔw b'a fɔ k'i ye jinɛw bolo o nkalon ye. O y'a sɔrɔ u ye birifini don i kunkolo la. I kunkolo dɔrɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ u ye jagokɛla kɔrɔ bilenw nawuli namara faama bolo. O bɛɛ Bɛlɛdugu yan, o tɛ yɔrɔ wɛrɛ caman. Masa Musa fɛn min nkalon kɛra anw ma haramu ye sa. A dɔnni in kɔnɔ kɔni n'i ye min kɛ anw ye dɔrɔn anw b'o de fɔ. An k'a ɲɛɲini dɛ. A kɛli dama ye o bɛɛ tɛ ka nafolo ta ka d'a ma ye koyi. E ka bunadamaden dɔw jigi tugu a bolo bani. Barisabula maa caman fana b'a jigi don anw fana na koyi. Juguya man di kulanɲɛ ye Seguba ye. Ne ma deli k'a fɔ ye ko n'i ye baara in kɛ manamana ko ye e de ye manamana mɔgɔ ye. Kulanɲɛ ye Seguba ye. N'o tɛ n'i y'a ta ni sɛbɛ ye bunadamaden sɛbɛlamaw b'u jigi don i la kɔni. Ne bɛ se k'a kɛ. Nka to ti sɔrɔ a rɔ. Masa Musa n bɛna yɔrɔ nin dɔ f'i ye sisan. Tarawele. Tɛ kɛ kini kan o. Don dɔ. Jɛgɛ tɛ sogo tɛ. Cɛ dɔ jamana in ɲɛmaaba dɔ don ko sini ko an b'i bɔ yen awɔ a dan ye dɔrɔn ɲɛmaaw ka sigi dɔrɔn sini ka conseil des ministres kɛ e b'i bɔ yen. I b'i da i b'i kɛ. A don a ye namara faama wele téléphone na a ko n terikɛ n t'i dɔn i tɛ n dɔn don ye don kɛ n ye jigi ye hinɛ n na. N ko cogo di tan n ko jɔn don fɔlɔ de a y'a tɔgɔ fɔ ne kabakoyara n k'e ye ne ka numéro sɔrɔ cogo di ee numukɛ sigilen a ka bulon kɔnɔ a ye kuma in fɔ ne ye ne ye heure kelen de kɛ n kunkolo birilen don feere e n ko nin ɲɔgɔnna maaba o ka jigi don ne la ne kana se numu ne ye n kunkolo biri ka hakili munumunu ko Sirema Sirema ko na n hakili tun mana na da gamaden ninnu kan n b'u kɛ funankɛnin fitininw ye n b'a fɔ n ko denmisɛnnin don n ko est-ce que u bɛna se ka mago in dilan wa est-ce que u bɛna se ka nin ko in bali wa ka d'a bɛɛ ye ee n'o tɛ i t'a fɔ i ka si masa musa ne ye téléphone ta n y'u wele a don n ye moribo fɔnba de wele n ko moribo bɛ se k'a fɔ nin karimasina in de ye ne wele nin de bɛna kɛ dɛ sini a ka denbaya dayirimɛ de bɛna tiɲɛ balimaw jigi de bɛna kari barika mɔgɔ bɛ fa jugu jansa kuma tɛ fa ɲuman ma sigi bɛna goya a bolo a ko ne ma ko saya yɛrɛ de ka fisa a bolo ni balo ye barisabula ko nin de bɛna kɛ sini moribo ko namara faama an k'a to ala ma k'e sigalen don ne la de ya n ko ayi n ko n ma siga i la a ko gama de ye dugawu kɛ ne ye ne ba kɔni a ko ko ni anw fa de y'anw bilasira yann'a ka s'a ka saya ma kɔni moribo fɔnba de ko ten a ko k'i jɔ ko n bɛ Zumana wele ko n'an bɛna ko kɛ cogo min na kɔni aa kabako tigatigiw ɲɛ ka haramuya ma ee masa in n ko a ma n ka Moribo Fɔnba wele tan ko ne de y'i ci a ko ko e ko e ma se ka yɔrɔ wɛrɛ maa si ka numéro di ne ma ko fo Bamakɔ dɔnnibaa ne ko n ko cogo di n k'e tɛ mako dilanni de kɔ wa ne ka danaya dɔ b'u kan kun min na ne kan b'u ma dɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ o dugusɛjɛ conseil des ministres kɛra dɔ farala a kan tuguni dɔ farala cɛ ka masaya kan tun bɛna bɔ yen kuma min tun bɛ ka kɛ o kɛra ko fɔ o kuma in banna pewu ka dɔ wɛrɛ fara a kan tuguni kɔ ka dɔ fara a ka masaya kan o masa tɛ bɛɛ ye o dɔnniba in tɛ bɛɛ ye wa o se tɛ bɛɛ bolo sini ko kɔrɔ gbɛnnen min kan ka kɛ sini o balili o dɔnniba in tɛ bɛɛ ye nka Moribo ni Zumana y'o kɛ Bakari Sangare namara faama bolo o kosɔn jelimusa ko don dɔ ko n'i ye fatɔ bolitɔ ye ko n'a tɛ fɛn kɔ ko fɛn b'a kɔ ko fatɔ dugula dugulen den masa musa musa sumaworo numukɛ tɛna tiɲɛbali nɔnɔ ni mɔgɔ bɔra armée la o kɔfɛ ni fangajala de b'i sa bi bi na n'i bɛ fɛ ka ci sɔrɔ cɛ muruntilen ye muso ma walima muso muruntilen ye cɛ ma e k'a fɔ bani ye ko dɔw ko cɛ muruntira muso ma ka san tan ani kɔjan kɛ don dɔ fana o y'a jigi fana kɛ namara faama ye ko den an taara Moribo ni Zumana fɛ a tɛ ne sɔn bi ale kɛra baramuso ye kama ko k'ale tɛ foyi fɛ bi ale kɛra baramuso ye ala ni Moribo ni Zumana sababu kɔni kana kɔngɔ dɛ olu de ye jamantanw kɛ jamantigi ye ne bolo Hakili b'a tɔ faamu. Aa aw fɛ yen Faransi misi cɛkun saba bɛ yen, u tilara ni k'olu kɛ papiyetigi ye namara faama bolo. Italikaw yɛrɛ fana fɛ yen, u tilara ka caman fana kɛ papiyetigi ye namara faama fana sababu. A ni ne m'olu tanu, ne bɛ jɔn de tanu? Ni ne ma olu ka ɲuman fɔ, ne bɛna jɔn de ka ɲuman fɔ? O gamaden ɲɔgɔn ye balo kɔni trop ni dibi kɔni MZ aa masa Musa nin y'anw fasiya de fɔ kan ye. Tarawele. Filadenw de bɛ nin dɔn, nin den dɔn kɛ fɔli tɛ nin ye fiyewu. Ni kuma diyara n da, yanni n k'a fɔ filanin ninnu ma n k'u fɔnba, n b'a fɔ n k'u Jakite. Aa ne bɛna juru nin fɔ jɔn. Masa Musa, ne m'a fɔ ye ko ni fila donna fɛn o fɛn na, ale bɛ k'a mansa ye wa? Ɲamakɔrɔ fila ninnu kɛra turabu mansa ye ni ka tila ka kɛ jiri mansa ye. Yusu Siribe ye dɛ. Moribo ni Zumana kɔni kabako. Adamu cɛ wele ka ye. Sali cɛ wele ka nin. Kabako aa. Siribe fila. Juru fɔlen jɔnni ɲɛ, juru fɔlen fila nun ɲɛ la. Sekuba Tarawele n'i ye nin yɔrɔ nin fɔ filaninw ye bi tilegan in na, Moribo ni Zumana u n'a ka kan kɛ. Awa jɛman cɛw. Ani Fatimi jɛman cɛw de ko tɛ wa? Bi filaw dɔgɔyara. Famu burankɛw de ko don. Pima bɛ yen, Fɔnba Jakite. Musa Fɔnba kɔnɛ. Kɔrɔmusoba ka foli bɛ yan bi. Bɔrɛjan jinɛ tigi ye kɔni ye. Miya Konatɛ. Nka Miya Tebeli ko ko ne ka dɔ in fɔ, n tɛna se k'o fɔ dɛ. A ko ko n k'a fɔ ko Miya Sogola, n tɛna se k'o yɔrɔnin kɔni fɔ dɛ. Fulakɛ min sɔrɔ yɔrɔ dɔ n'a ni kɔlɔsi tɛ ɲɔgɔn na, a bɛ sɔrɔ. Bɔrɛjan Fanta bɛ yen Sirakɔrɔkaw fɛ yen. Soliba Fɔnba den don. So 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 so. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala fana y'o sɔn jinɛ dugulen tɔgɔ dɔ la. O tɛ sugo dɛ, jinɛ yɛrɛ de bɔlen b'o fana ye. Ni dili cɛgoya ye. Umu Fɔnba dɔgɔninw de ko don bi tilegan in na. Moribo ni Zumana MZ kɔni. A ka miirilajigin fila. Toro ni dibi kɔni bi tilegan in na n b'o fɔ. An tɛ ne ka balani fɔ ye wa? Ka bɔ Waninakaw fɛ yen. Kabako. Ne taara Sedu Wani mara n ye miniti 30 juru fɔ a ye, a ko Sekuba juru da. A bɛ ne hakili jigin Sosa la. Artiste o artiste nana n ye miliyɔn duuru. Sécurité assurée ba kɔni Sosa kɔni dankɔrɔba in kan de ko. Bɛɛ Sanogo bɛ yen miniti 30 miliyɔn 6 Sikasokaw ka cɛnin kelen in kɔni Africa FM directeur ko ne ko k'a ni ko Sɛki Umaru Tɛnbeli yɛrɛ b'i fo bi kɔni ko mɔgɔ man kɛ dɔ bɛ don dɔ nɔfɛ alijinɛ rɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ don bɛɛ tɛ kuma ye wa don bɛɛ lajɛlen tɛ baro ye nin fɔla ba fɔlɔ ye dɛ ɲamalidenw y'a kun kɛ musokɔrɔba ɲuman in bɛ yen Gama Ɲamele Nakɛ di n'a fɔ de filaden bɛ fɔ nakɛ di kabako ko ɲɔgɔn tɛ filanɔ Moribo ni Zumana ɲɔgɔn ma da nɛgɛ kɛrɛfɛ bi ni tun y'an ye Waladokaw fɛ yen Surongo Sekuba Tarawele a ye cɛjuru min fɔ Moribo ni Zumana Alhaji Soliba Fɔnba den Gamaden ɲɔgɔn ye baliw turabu masaw jiritigiw i k'a dɔn k'a fɔ ani farafin dɔnni finman finman kiriri tigilamaw i k'a dɔn k'a fɔ olu ye i k'a dɔn k'a fɔ Waladokaw fɛ yen Bɛlɛdugu ni tun ye o nɔrɔbila ye bi tilegan in na ka turabudala den n'a ba an ka dɔnni kɔrɔma tigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka olu bɔ ɲɛnafin na ka yira kanuma ni lajɛbaw fana la ni ngɔnifɔ kɔnɔ min mankan filɛ nin ye Mabakaw ka Sekuba Tarawele afuden kɔnɔba Jakarija Sangare ka kalanden ni Ala sɔnna ma nin kalo tile 30 Bugunikaw fɛ yan Bayabadenw ka muso furu hukumu kɔnɔna na Sekuba Tarawele a bɛn'i tigɛ bila cɛjuru la Jeune Baya ale ka da la Bugunikaw fɛ yan Hɛrɛmakɔnɔ Nord la Hɛrɛmakɔnɔ Nord ekɔlisonin kɛrɛfɛla la yarɔ nin su belebeleba in a denfaya talen bɛ ni k'a di Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale ma Keriba Sedu ba Jɛnɛba den ale ma i k'a dɔn k'a fɔ trophée komatigi ni ka nin ko labɛn ka ta k'a di association jigiyabulon maaw ani Buguni Dusukun animateurs kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wele bilalen don bɛɛ ma donsow somaw domaw jinɛtigiw Wayibaw k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ani dusukun kanubaw an bɛɛ ka jɛ an ka na ni ka na nin kɔɲɔko fɔliba in ni ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Bugunikaw fɛ yan nin kalo tile 30. An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ni ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ jɛ ka sira di halisa Seguba Tarawele ani Soronko fɔlitigi yɛrɛ karamɔgɔ Koniba Bagayɔgɔ. Jafrɛn Koniba kɔni Seguba Tarawele ye min fɔ a ye, ɔ an ka jɛ ka dɔɔnin lamɛn o la ka waati kuncɛ ni o ye. Aw ni ko aw dansɔgɔ. Bɛ kɛ kunfɛ toloni. Bagayɔgɔ Koniba ne tɛ na tulon bɛ k'i kunfɛ toloni koyi. Donsodennu tɛ na tulon bɛ k'i kunfɛ toloni. Tolon si ma bɛn kunfɛ ko la. Koniba kana tulon bɛ k'i kunfɛ toloni. Kunun Koniba ni bi Koniba kɔni Koniba Bagayɔgɔ kɔni ka bɔ Wɔlɔdokaw fɛ yen. Koniba ne tɛ na tulon funankɛnin fitinin dɔnni kɔnɔ bi n'a bi diya n'a ni kun y'a yɛrɛ kun ta ye kɔni. Aa tira ni kanu ye Wɔlɔdo Koniba ne tɛ na tulon bɛ k'i kunfɛ toloni Ala. Koniba min ma sɔn ka dɔnni kɛ kunfɛ ko ye kɔni Wɔlɔdokaw ka danni sanji Wɔlɔdokaw ka kabayiran tile kɔni Koniba Bagayɔgɔ funankɛnin fitinin nɛgɛ kɛrɛfɛ n'i y'a ye Ala ye tiɲɛ min di a ma k'a sɔnna ko ka sɔn manden kɔrɔma na kɔni nɛgɛ kɛrɛfɛ ka fanikolon don a bɛ sɔn k'i tigɛ don i ka dɔn k'a fɔ basiw la ale ko ten ko tiɲɛ in tɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ko ka bunadamadenw mako dilan k'o y'a ale facɛn dɔ ye k'o ye bɛnbakɛ cɛn dɔ fana ye ale fana fɛ k'ale man kan ko k'o bila kɔfɛ kɔni bi an bɛ Wɔlɔdokaw bɛɛ lajɛlen fo Bɛlɛdugu kɔni Koniba Bagayɔgɔ i ni ko kunfɛ toloni kabako An wale fana taga la janko tolon ma kɛ kunfɛ toloni Ala kolonkodoba wale tolon la don min mana tulon kɛ kunfɛ toloni Ala Kana tolon ci kɛ kunfɛ toloni tuguni Nɛgɛ kɛrɛfɛ Koniba ye maa ye ba ne tɛ na tulon bɛ kɛ kunfɛ toloni funankɛnin min don bi dɔnni kɔnɔ manden yan Koniba sɛbɛ dɔnnen don Bɛlɛdugukaw fɛ yen i kunfɛ toloni Ala Tulon bɛ kɛ kunfɛ toloni kabako tulon bɛ kɛ kunfɛ toloni a dɔ bɔ nɛgɛ la ne tɛ na tulon bɛ k'i kunfɛ toloni nɛgɛ kɛrɛfɛ o Koniba Bɛlɛdugukaw fɛ yen san o san a bɛ gere kura bɔ dɔnni kɔnɔ san o san a bɛ koba dɔ kɛ dɔnni kɔnɔ yan'a ka sayɛlɛma cɛ kɔni kabako ne m'a fɔ yen ko ne ye funankɛnin ye dɔnni kɔnɔ bi ka kobaw kɛ ka kɛ maa kariyalenw ye a bɛ ne hakili jigin dankɔrɔba dɔ la Bugunikaw fɛ yan kɔni Sabani Sinɛ Samakɛ kɔni o Sabani Sinɛ y'i ban nkalontigɛ ma nɛgɛ kɛrɛfɛ k'i ban namaralɔkow caman ma ka sɔn ka dɔnni kɔrɔma Ala y'a min kɛ ale ye miniji la kabini ale fitinin a sɔnna ka o dɔnni nabaara o dɔnni nabaarali nin fana kɔnɔnaw fana la ka kɛ hinɛ mansa ye o de kama ni ne ye dɔnnibaa funankɛnin fitinin ye dɔrɔn ne hakili bɛ jigin Sabani Sinɛ de la Bugunikaw fɛ yan kɔni wa ni ne ye dɔnnibaa majigilen ye dɔrɔn ne hakili bɛ jigin Sabani Sinɛ de la Bugunikaw fɛ yan a b'i diya sebaa ye wa a majigilen don a ka dɔnni yɛrɛ fana kɔfɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ wolofasɛya ye Koniba Galo ɲinan kɔni an bɛ Ala de deli Amadu woloden ne tɛ na tulon Ala ka tiɲɛ suma cɛkɔrɔba kɔrɔ kɔni kabako Jɛkumakaw fɛ yen dankɔrɔba in bɛ yen jafɛrɛtigi yo ne tɛ na tulon min k'i Jɛkumakaw ka tile bi tilegan in na an b'a fɔ Jɛkuma Bɛlɛdugu kɔni woloden Koniba Tɛ tulu min k'i kunfɛ tulu ni ko. Jɛkuma Zumana de ko don kɔni, ko ne ko k'a ni ko. Wɔlɔdo Koniba bi tile in na, n ka foli y'i ta ye kɛ, i ni foli ka kan. Ale de ko namara faama ma, a ko namara faama kana siga ne Koniba rɔ kɔni, ne ye funankɛnin fitinin ye dɔnni kɔnɔ bi, nka ne bɛ wɔlɔdo yan. Mamadu bɛ Kajolo. Don dɔ Seguba Tarawele ko ma ko dɔnnibaw bɛ kɛɲɛ fɛn min na san 1 walima san 10, ko n'i ye Koniba wele ko k'a sigi a kunna, k'a b'a ɲɛnabɔ miniti 1 pe kɔnɔ. Ka Fɛnkolo Adama wele, Fɛnkolo Saso Adama Baba bɛ yen, ka dɔgɔkɛ Salifu wele. Seguba ka juru in de welewele de ko masajuru. Nin bɛ fɔ funankɛnin minnu kun dɔnni kɔnɔ, minnu kɛra mansa ye dɔnni kɔnɔ, masa jɔn de ko don? Ko n'i kɛra ko dilannaba ye dɔrɔn, Seguba Tarawele ale b'i wele de ko i ka dɔn k'a fɔ ko dɔnni mansa, ale b'i wele de ko ko dilan mansa. O kama ale bɛ masajuru in ta ni ka funankɛnin ninnu sɛgɛrɛ kelen kelen. Kabako Segu Samasegu wele ka bɔ Segu. Umaru Samasegu wa daga 7 de bɛ ale bolo facɛ daga kɔni, o daga 7 o tɛ kɛɲɛ diɲɛ fɛn foyi la. Ale ye dɔgɔnɔ cɛtigi dɔ ye, funankɛnin fitinin, wa ale yɛrɛ fana y'o ta tiɲɛ ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ muso jinɛ de bɔlen b'ale ye kɔni. Umaru Samasegu ni waati in na, dankɔrɔba in dalen bɛ Kɔnɔwari ni Gana ni ɲɔgɔn cɛ. Jakarija bɛ Segu. Sanuwulen nin b'a kɔni. Samasegu, Umaru Samasegu, san kelen kɔnɔ, 2022 in kɔnɔ, ale de ye Seguba Tarawele sɔn siɲɛ 2 sanu jɔlɔkɔ la kɔni, kana siyɛnni na sanu na kɔni. A kelen kelen valeur bɛ t'i jɔ miliyɔn 3 ni kɔjani kɔjana. An taara Abijankaw fɛ yen, Maca Kɔnɛ ka sanyɛlɛma la, a barika dankɔrɔba in y'a fɛ ko la Bakari Sangare namara faama ye, k'ale tɛ fɛ ko maa wɛrɛ tulo k'a mɛn. Jeli Beni ko ten ko n'i ye n siri i ka dɔn k'a fɔ wɔlɔ sen na, ko forotigi caman b'a mankan mɛn. Mari barika muru ko la ka bɔ lasi bolo. Kabako fana lasi, an b'a fo. Ni dɔw b'a wele ko wolokotoba kɔnfala ka lasi kɔni. Kɔniba ni ka dunun fana fɛ a ka miiri joona. Fana jɔn de ko don Kulikoro fana kɔni, o funankɛ in fana kɛra Bakari Sangare namara faama fɛ. Sankɛ y'a sumana ne ka sumana wele. Zana Seba tununna. Jasoba. Alasani Kabure, Zana Seba tununna. An bɛ seba wɛrɛ ye sa, Zana Seba ko tɛ tuguni, nka a ye daji minnu kan da, olu b'an da hali sini. Nka moriw kɔnɛ wele kɔnɛ ɲini ka jiba min kɔnɔ. I mɔkɛ ko tɛ Alasani Kabure, o Zana Seba in t'i ye tuguni. Tigi baro yɔrɔ la tɛ moriw kɔnɛ. Ale tun ye turabu masa dɔ fana ye. K'i deli ko kɛ. Bɛlɛdugukaw fɛ yen kɔni, Zana Seba kɔni. Ne ka ɲi terikɛ ma. Ale tun ye dɔnnibaw jigi dɔ fana ye Bɛlɛdugu kɔni. Sikaso jamana tigi barika ɲɛ. Kabako. Baɲini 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 tɔrɔduru baɲini ne nɔ jɔ ye i fa sunkalo ye ko kɛ n ye. Sɛki Umaru Tenbeli, an kunfɔɲɔgɔnw bɛ ka ban cɛkɔrɔbaw la sa. Dɔnniba cɛkɔrɔbaw la, anw jigiw bɛ ka dɔgɔya, unhun, barisabula saya in bɛ ka taa ni magoɲamaw ye don o don, saya in bɛ ka taa ni kogilanmasaw ye don o don. Saya murunin tɛ namako la, n'o tɛ Zana Seba tun man kan ka tunu, ayi. Sumana baro tɛ b'an bolo tulubara sumana. Sikaw ka tile wa. Sumana sigiw tɛ b'an bolo. Sikaw ka nani kun wa. Wele ka bɔ Korowari. Asan den Toro, sikaw ka Zumana de ko don, tulubaratigi zu kɔni. Ni ne ye Wabese wele. Ee. N b'a ba de muso wele. Ee ya bɛɛ cɛ tilegan in na. An bɛ taa Kɔnɔwarikaw fɛ yen. An ɲama kɔni. Carrefour Akwaba la yen kɔni. Dugukolo sanfɛ Koniba Ne ka jinɛtigi dɔ balolen bɛ yen, Maca Kɔnɛ kɔni. Bikiri ani nafa. Cɛmanninw ka lalatigɛ. Sedu denmuso kɔni, Wabese balimamuso. Miliyɔn tigi kɔni. Forokɔrɔ mɔ de wele ka ne bolo o fiye. Solomani jinɛtigi kɔni bi tilegan in na an bɛ baro bila yan. Nɔgɔnkɛ y'a dan ni sanji wele ka nɔgɔn f'i ye. Masa Musa bi tilegan in na an bɛ baro ɲɔngiri yan. N bɛ juru fɔ i ba ye. Wɔlɔdo ko ne ma an b'a fo jafɛrɛntigi ko ne ma an b'a fo a ko k'a bɛ foli di sinji siraw ma ani teri siraw ani jɛɲɔgɔn siraw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn e de y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka taa nin sanyɛlɛma belebeleba in kɛ wɔlɔdokaw fɛ yen suranko ko k'aw sara ko Ala ka bulondakɔrɔsiw don aw ye k'Ala ka facɛnw don aw ye kɔni a y'a ka téléphone nɔ ja ko man Masa Musa waati kɔfɛ o tɛ waati ye waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye donsobaw aw tun ye waati min ɲini ko ka na aw baro ni ka aw lanisɔndiya anw ka kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw anw ka somaden tiɲɛtigiw kɔni ani jinɛtigi tiɲɛtigiw kɔni kulun sera sama bi tilegan in na Aba Jakite ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Musa Watara ma réseau Mamelon ɲɛmaaba karamɔgɔ Bekayi Kɔnɛ ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se karamɔgɔ an fa ma kɔni tonton Modibo Fode Sangare kɔni k'i k'i ka téléphone faga Mansa Musa ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ fo Faransikaw fɛ yen nin waati a bɛ Bordeaux ou bien a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n m'o kɔni dɔn jigiya minɛn tun talen bɛ ne ka sigi association jigiya bulon kɔnɔ Tamara ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Tamara production kɔnɔ yarɔ ni nin jɛmukan in banna sisan jɛmukan in kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Tamara production sanfɛ YouTube sanfɛlaw la bɔlɔlɔ siraw kan nɛgɛ karafe ni kuma galama bi tilegan in na o tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare namara faama i n'a fɔ kɔrɔlen ko laadala ko la ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi fɛ an bolo fila sɔgɔlen b'an kɔ o tigi ye o k'an to kalandenya ye Aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ kɔni sibiri wɛrɛ kɔni dankun wɛrɛ tako wɛrɛ kɛnɛ kan kɔni aa kabako aw ni ko aw dan dabɔra Ne k'a fɔ Jɛnɛmusa Dumuya ye ka bɔ Faragwɛlɛ Bama kɛlɛ ma jeni n'a bama kɛlɛ bama kɛlɛ sangare bari n'a bama kɛlɛ dununkan bama